Balimao Anyakuma, très urgent. Balimao, bien jeudi, 5 mars 2026. Balima Malien, Anga Karamogo Fla, Olebe Kanyogon Jabibi, mais Kuma Jukute. An Karamogo Aidara, Ale Boraka Kumadofo, Maïwatara Fana Boraka Kaklinata Fo, Obe Djia quoi. Ma nafigi sikara na kibida do nyokonche. Ali deni fabe nyogon soso. Ne ma kuma jugu yo flasika côté là, ma sikara na kibe moko bla ngona be benefit. Donc amena Aidara ka kuma kan kala, ambala me ne laldi kam me ne fana bulu ka fo. Aidara ngena ani Maïwatara ngena ne betla ku fana kuma fo. Ala kana ni ben mali sura me ben nyokonche. Anga janga Karamogo Aidara ka kuma kana me folo. Voilà. Avec le... Abe Aidara ka kuma me. Ko décès d'Isama. Aidara kuma fo chugum na tanto. Ni magam famia. Abi bla ani suin se ka dore beta dumuni ge. E betla ka continue. Ma anga Maïwatara fana ka tana ma perambe Aidara ta toji comme ça me famia like. Aslama wati dagade nini kuma façon nun jara mo min tlola ka isi te doron ko nere mbege yana mino nima Allah isi able bo amito na chatri bolo re bin taw ka chatri ko am sura ga fokulu be gas la be la gushi asaro ko fwajil kala de adam ne awni alache ni doko kwa shunedo chatri la saki dugo ga tado sona ka datu ga dala ka duminike ka afa ka jimi ka nisi a bishunge la bere chatri bolo ta kya o na anda fo ko ga yela dina na wa on me karamo mi fo sa o nafsu je o kile nita kigati dugo ga jimi ni ala che ko ni sigi ki na mitla ka tanyo ve ai na mtanyo ve kwani fo ni tara ino karamo ka tanyo ve e don't stand over there. Hey, how much Jimmy, I'm dying over to my father. Huh? Yeah. And I don't ever on down with that. Huh? Hey, Abla. Hey, Jubla, Mabla. Alhamdulillah. But Slavo, I'll be like a burka duana, Limaniola. Ka Adamadi ka Toro Muyo, Ala Jane, Nikamala, Kunoya. Bela Jele Kumai Messam. Aidara Kumana. Maïwatara kumana ne ka kana tay muye ne bena fo ne de la kanto suna ka tege wi mais ne ma continuer di Aidara ka kuma yi Aidara kuma mun fo chugo ni Aidara ka kuma fo sugo jatimine mogo beta famia ne ken ma famia ne Aidara ka kuma famia muna ni sumbe nyini ka se ini boro ma sun tege mais Aidara ko ta dumuni de ke parce que ne dumuni ka sun tekele de mais Aidara ira de ko ta dumuni ka kani sikanga sun to continuer bon ni o fo sisa mogo ne ito suna ka dumuni ke comme bon ne te corona ko maîtriser ko sobe 100% karamogo kuma du mais angena nga confiant ame mungani me ko ne dumuni ngene ke ko sun tekele hali nyina na ka dumuni ke o sun tekele ne mume de ne mume ko sun tekeli boni ego ke diguna ke dumuni ke digum be se kana ne rento suna ka kere ntendo ko lole Aidara kuma fo ne de la ka kede mais ne ma sun continue tiena ne ma sun continue parce que ado tiena ne kuma ngene ereredi bon ni a fo tan chuala Aidara kuma dabo ngani ngi jugu ya kama en réalité ni nyogona fam ni fana ça fait partie du jeu quoi Aidara kuma fo chugo mina ni mamu ma famia
ni kɔngɔ y'i sɛgɛn dɔrɔn i bɛ taa dumuni kɛ ka tila k'i sigi ko karamɔgɔ yɛrɛ d'a fɔ parce que n'i y'a fɔ i b'a walawala Aïdara y'i ka vidéo in 3 minutes de don n'i ma fili combien minutes est-ce que vous voyez a ko vidéo yɔrɔ dɔ la ko ni sun sera i nima yɔrɔ ma k'i k'a tigɛ o tiɲɛ de Aïdara ka kuma ye tiɲɛ de ni sun bɛ ka se i nima yɔrɔ ma a tigɛ parce que n'i m'a tigɛ i bɛ sa mɔgɔ caman bɛ sa sunkalo la ten o tiɲɛ de ko ni sun bɛ ka se i nima yɔrɔ ma dɔrɔn i ka sun tigɛ o tiɲɛ de ne yɛrɛ terikɛ fa sara sun na sun y'a sɛgɛn sun ye ne terikɛ fa sɛgɛn k'a sɛgɛn k'a ka sun tigɛ a ma sɔn k'a da tulu la k'a da jaba la a ma sɔn ka sun tigɛ ala y'a ka kalifa minɛ a la o kɛra bila a ka ca ni san 40 o ka sɔrɔ an ka dɔgɔn dɛ o kɛra a ka ca ni san 40 o ka sɔrɔ an ka dɔgɔn ne ma ɲinɛ a kɔ dɛ k'a ka sun tigɛ ka ko bɛɛ kɛ a ma sɔn wala a sara o b'a yira ko Aïdara ye kuma mun fɔ kuma in tiɲɛ yɛrɛ la tiɲɛ don mais kuma yɔrɔ min jɛngɛlen don n'i ko ka taa sun tigɛ parce que Aïdara b'a fɔ de ko taa sun tigɛ ka na kan ka continuer ni sun tɔ non Aïdara je m'excuse Aïdara ko taa dumuni de kɛ parce que ne kun bɛ Aïdara kun kan ka fɔ de ko taa sun tigɛ n'i b'a dɔn sun bɛna se i nima yɔrɔ la dɔrɔn sun tigɛ bon Aïdara ka kuma n'i ma faamuya a bɛ k'i kɔnɔ ko n'i ye dumuni kɛ ko tɛ sun tigɛlen quoi parce que i b'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ mɔgɔw ka faamuyali man bon quoi mais ne Aïdara ka kuma faamu dɛ ne y'a faamu a ma manière mais bɛɛ de t'a faamu bon Mayi Watara bɔra ka kuma la clé mais Mayi Watara ma Aïdara dɔgɔya yɔrɔ si ko ne y'a ye nafigi dɔw bɛ réseau kan Mali silamɛw ka bɛn a man di mɔgɔ dɔw ye silamɛw ka bere ta ɲɔgɔn contre o de ka di nafigi dɔw ye réseau kan maa si kana wuli k'i bɛna nin k'i ka bezi ɲini ko ye a y'a kɛ Ala kama an bɛ bɛn dɔrɔn de fɛ wallahi n'a ma bɛn an ɲɛ tɛ Iran bɛ ka résister bi parce que u bɛnnen don n'a ma bɛn billahi a bɛ kɛ faden na sena samara ye baka tiɲɛ de fana dɛ kafiri si kana ni da don nin kuma in na hali mɔgɔ ni fa ne yɛrɛ ni fa b'an sigi kuma dɔ la an bɛ baro kɛ an ka hakilinataw tɛ kelen ye o tiɲɛ de o i bɛ taa sɔrɔ ballon bɛ ka jouer san ne b'a fɔ n ko bon coupe du monde mun kɛra coupe du monde mun tɛmɛna coupe du monde caman tɛmɛna quoi par exemple je prends un exemple Allemagne ni Brésil ka la coupe du monde 2002 hakili b'a la fo Brésil ni Allemagne ci a don ne ko n ko fɛn de bɛ gagner ne ko n ko Allemagne ne ko n ko fɛn de bɛ gagner je m'excuse Allemagne de bɛ gagner n ko Brésil ka di ne n ko mais n ko Allemagne bɛ sɔn ka gagner tellement Oliver Kahn kun ye gardien ɲɛnama ye ne fa ko Brésil bɛ gagner ne ko n ko papa dɛ n ko ne ma da la n ko ni Brésil bɛ gagner n ko Allemagne bɛ gagner ne fa ko Brésil bɛ gagner ne ko n ko non n ko Allemagne de bɛ gagner aw kɛ o démocratie de o ale bolo dɔ in bɛ gagner ne bolo dɔ in bɛ gagner an ye ɲɔgɔn sɔsɔ dɔɔni ça fait partie de la démocratie ne ni denw bɛ baro kɛ o i bɛ taa sɔrɔ ne ni denw ka hakilinata tɛ kelen ye yeah. I bɛ taa sɔrɔ ne ni denw ka hakilinataw tɛ kelen ye donc ça fait partie de la vie donc maa si kana na nin kɛ kun ko wɛrɛ ye Mali silamɛw a y'a bila u kunna ɲɔgɔn sɔsɔ fana bɛ silamɛya la Aïdara ni kana digi la an b'a fɔ an karamɔgɔ Aïdara ni kana digi a la tu sais nin b'a la quoi silamɛya la nin b'a la dɛ n'a ko mɔgɔ si kana si ka kuma kɔrɔbɔ o tɛ se ka kɛ c'est impossible mais a ka kɛ dans le respect a kana kɛ ni juguya yɔrɔ ye i m'a ye Mayi Watara bɛ ka kuma a bɛ ka yɛlɛ parce que juguya t'a kɔnɔ hali Mayi Watara kuma cogo i b'a dɔn k'a fɔ ko juguya tɛ a bɛ ka ale fana y'a faamuya ka cogoya min na ale fana o de fɔ donc jo bɛ Aïdara bolo jo bɛ Mayi Watara bolo bɛɛ lajɛlen an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka Mali jɔ ne ta o dɔrɔn de ne an ka bɛn dɔrɔn ne ko an ka bɛn dɔrɔn n'a ma bɛn bilaye a ma y'an ka jamana ma donc n bɔra ka nin explication de di an bɛ dugawu kɛ Ala ka barika don Mali la maliyɛn minnu bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔya la a bɛ Senwave application télécharger n'a Senwave application télécharger a bɛ ne ka kɔrɔ promo don urgent dɔrɔn 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ na aw somɔgɔ min Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ 40 kan n'a wari cun a b'a sɔrɔ orange money la sur place wagati o wagati jabɔ wari ci dɔrɔmɛ kelen aw t'a sara